Les amis, abola dozo na wari la, akela surasi na wari, ou bien armée na wari. Les amis, ne ma se ka ko kelen famiya, aw kan de bɔ fili la tan dɛ. O kuma cɛya le bɛna kɛ dabara mugu dɔrɔn de ye, ou bien ka population bagabaga ni dabara de ye wa. Ne ma yɔrɔ min famiya, jatigɛ wale mɔgɔw b'u yɛrɛ kɛ cɛw ye, yɔrɔw la surasiw tɛ yɔrɔ min na. Mais wallahi, ni surasi cɛ kelen kun bɔla, bori bɛ kɛ komi o k'a faga. Min yɛrɛ mɔnɛ bɛ ne la, min kɛla bi dɛ, o yɛrɛ le mɔnɛ bɛ ne la. Mais n tɛna yɔrɔ fɔ fɔlɔ, an kɔni bɛ Mali kɔnɔ, ni Ala sɔnna ma, semaine bɛ ba yɔrɔ o yɔrɔ, lafiya bɛ na Mali cercle dɔ kɔnɔna na, walahi a ti mɛn. Mais min dabaliba bɛ ne la, jatigɛ wale maaw ni sentigɛ bɛ ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw la, n'u yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn ɲininka ou bien n'u ka maa dɔ ye ɲɔgɔn ye ko kuma k'i bɛ ka bori mun na, a b'a fɔ ko surasi na wari ou bien armée na wari. Ni mun mana ko ye ka marifa fili ka moto fili wallahi ka kɛ sentigɛ ani kolaban ye. O kuma olu ta bɛna to dabara muguya de la, ou bien olu ta bɛna to population ka misisuɲɛ ani ka taa bi mɔgɔw ka a ye jɛgɛ bɔ aw ko k'aw bɛ jadi la, kira n'a ka jadi sallallahu olu ma bori maa ɲɛ, mais aw bɛ borila ka taa min. Ako k'a bɛ maa minnu kɔ k'a bɛ k'olu ɲini, mais olu yɛrɛ bɛ ka taa aw nɔfɛ, aw fana bɛ ka bori k'a ka maramafɛnw to, k'a ka motow fili, k'a kɛ sentigɛ ani kolaban ye, k'a si yɔrɔ bila. Les amis, fu gɔtɔ ne tigɛra ninnu na wallahi, a tɔ ye dɔrɔn civil bagabaga, marifa tɛ maa mun bolo ka taa bi olu kan, k'olu ka misiw cɛ, ka maaw ka musow minɛ u la dɔrɔn, à part de ça, foyi a tɔ bɛɛ fu gɔtɔ. An bɛ dugawu kɛ armée Mali ye, ni Ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen kɛ dugawu kɛ armée Mali ye. Semaine bite mardi ya, an bɛ se vendredi ma yɔrɔ yɔrɔ, cercle dɔ bɛ Mali la, maa ninnu ka kuma tɛna foyi tuguni. Fɔ ni min sendigɛni y'i tila, comme u bɛ ka taa ka ban, u ka kibaruya bɛ ka sama, k'u ni sendigɛni bɛ ka tɛmɛ duguw la yen. N'u dɔw ɲininka ou bien u ka complice dɔ ma ninnu na k'a kɛla cogo di, a b'a fɔ ko yee ko tan t'ale bolo dɛ, ko armée na wari, sentigɛ ani kolaban. A ye nin vidéo in partager, a bɛ ɲɛ ni Ala sɔnna ma. Bi ye le 23 juin 2026, k'a ɲini ne kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ, nafolo yɛrɛ tɛ ne bolo fɔlɔ, kuma tɛ ne ka nafolo publicité kɛ. Maa caman bɛ k'anw ka vidéo tigɛ k'a kɛ ka arnaque kɛ n'a ye. Mais me kelen fɔ n ka abonné ɲɔgɔn na, ne bɛ publicité qualité fila kɛ, bana furakɛ ani ka adamadenw dɛmɛ u kungow la. Ne tɛ nafolo ko publicité kɛ maa si ye. A bɛ ka vidéo fɛn o fɛn ye, u bɛ ne ka image le ta, mais n'a sera numéro fort la, u yɛrɛ bɛ numéro dɔ sɛbɛn k'o afficher. Ne ma numéro o numéro fɔ n da la, o tɛ ne ka publicité ye. Ne tɛ nafolo ko publicité kɛ mɔgɔ si, a y'o bila kun na. Bana furakɛ, wa n'a kɛla bana furakɛ fɛn o fɛn, f'a ka numéro yɛrɛ le mɛ ne da. Tant que ne da ma numéro fɔ, a kana numéro wele, o tɛ ne ka sira ye, wa o tɛ ne kan ye, wa min tɛ ne ka page sanfɛ, ne kan tɛ dɔrɔn, baara bana pewu. Mɔgɔw bɛ ka arnaquer ni ka image ye, voilà. Koko bɛ ka mɔgɔ mun sɛgɛ, i bɛ se ka tile fila kɛ i tɛ don ɲɛgɛn na, koko kɔni bɛ k'i sɛgɛ dɔrɔn, a banna pewu. Docteur Traoré wele a ka numéro la, a b'a furakɛ ka ban pewu. Ale bɛ koko bana furakɛ. A ka numéro est 76 82 53 65 76 82 53 65. A y'a wele a ka numéro la. Ala ka barika don an ka jamana na.